sport de fɔlɔ nɛgɛta yɛrɛ base ye sport de fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka kɛ sportkɛla yɛrɛ ye pour que k'i ka sport dafa yɛrɛ i bɛ se ka musculation fara a kan bon caman bɛ yan yɛrɛ olu bɛ nɛgɛ ta u bɛ fɛn wɛrɛw fɛnɛ kɛ nɛgɛta in jukɔrɔ dɔw bɛ art kɛ komi dɔw bɛ bras de fer kɛ dɔw bɛ ballontan kɛ dɔw bɛ basket kɛ olu bɛɛ dɔw bɛ na yan ka na entraînement kɛ souvent hali ni kuma bɛɛ tɛ kuma dɔw la i ka to k'i boloma yɛlɛma dumuni ta fan fɛ quoi o fɛnɛ bɛ mɔgɔ sugu ka ca wa mɔgɔ fɛnɛ sugu ka ca kurubara kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ olu fɛnɛ ka hakilina bɛnnen don o ma ka nɛgɛ ta k'u kɔgɔ kɛlɛ kama o mɔgɔw bɛ yen mais mɔgɔ kɔni bɛ terrain kan yan nin bɛɛ bɛ ka nɛgɛ ta ka fɛn dɔ de kɛ bar concours bɛ kɛ yan mɔgɔw bɛ sɔrɔ o la yan bon bras de fer fɛnɛ bɛ kɛ yan mɔgɔ fɛnɛ bɛ yan minnu bɛ bras de fer fɛnɛ kɛ olu fɛnɛ bɛ se ka nɛgɛ ta bɛɛ fo n'a man di ye sɔni mɔgɔ caman bɛ yan yɛrɛ u bɛ na u bɛ baara de kɛ u tɛ maga nɛgɛ yɛrɛ la wa mɔgɔw bɛ k'a fɔ la fɛnɛ ko kɔngɔtɔ fɛn tɛ a bɛ ta olu bɛɛ ye manamana kow de kɔngɔtɔ bɛ se ka entraînement kɛ don min ye dumuni mun sɔrɔ i b'o dun o don o t'i ka entraînement bali quoi bɛɛ bɛ se ka entraînement in kɛ n bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ kɛlɛko tɛ foyi tɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan ni si tɛ nɛgɛ ta kɛlɛ kama mɔgɔw bɛ yan yɛrɛ olu bɛ baara kɛ bureau kɔnɔ mɔgɔw bɛ yan olu ye maîtres ye mɔgɔw bɛ yan olu bɛ baara kɛ énergie la an ka ca bɛɛ fo mɔgɔ bɛ na sport kɛ an ka foli b'a bɛɛ ye an lajɛbagaw sportkɛlaw yɛrɛ ani an yɛrɛ ka maîtres minnu fɛnɛ bɛ yan an bɛ bɛɛ fo. Ne tɔgɔ Amadu Jigiba. Nin ye fɛn nin ye Abdou ko kɛla de ni ye Abdou ko Dorjo a n'a bɛɛ de travail ɲɔgɔn fɛ nin fana ye fɛn fana de quoi i bɛ min ɲini entraînement in kɔnɔ hali i ka santé ma a ka ɲi i ka santé ma quoi kɔnɔdimi ninnu ani banajugu caman bɛ a t'i minɛ. Sulemani Yanuke bon ne tun bɛ min na nin ye pompe de ye nin ye pompe a bɛ fɔ nin de ma ko nin triceps b'a la biceps b'a la épaule b'a la abdos b'a la mais a fanba ye min ye dorsum a bɛ dorsum de travailler kosɛbɛ voilà o ye kɛrɛ yan de bon nin de dorsum ye bon n'i bɛ nin kɛ hali n'i ma nɛgɛ ta n'i bɛ pompe yɛrɛ kɛ pompe yɛrɛ de ye fɔn ye entraînement bɛɛ la hali pompe yɛrɛ de y'a bɛɛ ye quoi bon n'i bɛ nin kɛ hali n'i ma nɛgɛ ta mɔgɔw b'i ko i ye nɛgɛ ta la ye bon nin de pompe ye ale filɛ ale bɛ a bɛɛ b'a la quoi sen b'a la abdos b'a la disi b'a la fɔn b'a la épaule b'a la triceps b'a la avant-bras b'a la ale y'a bɛɛ de ye nin de bɛ mɔgɔ sigi. Mamadou Bari bon nin ye biceps ye mais an b'a fɔ a ma biceps couching quoi. Ale bɛ jumɛn lase mɔgɔ farikolo ma. Bon ale bɛ fɛn caman lase mɔgɔ ma par exemple ale ye modèle fila ye yan nin ye ɲɛfɛla ye nin ye kɔfɛla ye m'an ye mun kɛ nin ye ɲɛfɛla ye ale bɛ bolo fan bɛɛ di yan kɔfɛla hali yan i b'a sɔrɔ hali dɔrɔsu i b'a sɔrɔ mais a kɛ ko ɲuman o de ka gɛlɛn ni épaule quoi u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ de quoi mɔgɔ dɔw b'a pousser dugumana la mais ça dépend i bɛ ka fɛn minnu kɛ an b'a bɛɛ de kɛ mais minnu bɛ baara de fer kɛ très généralement olu b'a kɛ couper yan o bɛ yan de sigi hali ni mɔgɔ y'a ye recouvrement kɛ a tɛ se ka bɔ quoi hali ni bolo donna a tɛ se ka bɔ quoi bɛɛ n'i ka kɛcogo de don fɛn na quoi a ko ka ca. Ne ye parallèle de awɔ nafa caman ba ale bɛ komi nɛgɛta la couché bɛ kɛ cogo min na donc a bɛ disi poitrine bɔ ani abdos b'a la parce que barre yɛrɛ la nin de ye complet yɛrɛ parallèle de ye complet n'i b'a yɛrɛ kɛ i bɛ fɔn sɔrɔ bɔ i bɛ sigi voilà o nafa ba de b'ale la. Tɔgɔ ye Umaru Kone bon a bɛ fɔ nin ma ko poli awɔ. Nafa jumɛn b'ale la de. Bon nafa min b'ale la nafa caman b'a la k'a daminɛ biceps la i n'a fɔ yan yɔrɔ ani yan yɔrɔ ani hali abdos a b'olu bɛɛ dilan quoi awɔ nafa caman b'a la. Ale kɛ kɛcogo jumɛn bɛ ale la. Bon delilan b'a la et puis kɛcogo dɔɔni fɛnɛ b'a la nɛgɛ minɛcogo ka ɲɛ o fɛnɛ b'a nɔgɔya i bolo quoi donc n'i b'a kɛ i k'a kɛ serré la a ka sama ka jigin fo yan.